N bɛ n ka supporters bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn. U bɔra ka na an soutenir, a diyara an ye, a bonyana an ma. An b'a dɔn dimi b'u kan quoi, mais bi an y'an ka objectif atteint, parce que an ka objectif tun ye ka kɛ champion ye, ka tila ka Coupe du Mali ta quoi. An y'o atteint ka ban. Vraiment, an b'an ka Coupe du Mali dédié u la quoi, balontannaw ɲɛ. An b'a dédié balontannaw la, komi balontannaw ma Coupe du Mali sɔrɔ, ani Joliba supporters bɛɛ. Quand on gagne une Coupe du Mali, on peut être que heureux. Surtout que cette année, on a gagné tous les trophées qui ont été mis en jeu, que ce soit la Coupe BDM, le championnat, la Super Coupe du Mali et maintenant la Coupe du Mali. Ça devait être une saison de transition, mais grâce à Dieu, on est rapidement arrivé à la performance. Donc ça nous a permis d'engranger de la confiance pour cette fin de saison et surtout de gagner des titres, de manière à alimenter le palmarès du Djoliba. Le match n'a vraiment pas été facile. La première mi-temps a été relativement compliquée. On a eu du mal à mettre notre jeu en place. La défense d'Atar était très bien posée. Elle coupait les lignes de passe et était très agressive. À partir de là, on a eu du mal à poser notre jeu et à placer ce qu'on sait faire. Grâce à Dieu, en deuxième mi-temps, avec la fatigue et avec un petit peu plus de concentration, on a corrigé deux, trois choses et ça nous a permis de retrouver notre jeu de passe, notre jeu en mouvement et notre vitesse qui nous a permis de trouver des paniers et de pouvoir faire le score. Si vous regardez, on avait que 2 points d'avance à la mi-temps. À la fin, je crois qu'il y en a 18 ou 19. Donc c'est qu'il y a eu quand même des gros efforts qui ont été faits en défense et en attaque. On savait que Kidal, avec la rotation qu'ils avaient, il manquait un petit peu d'effectifs, donc ils allaient se fatiguer, que la deuxième mi-temps serait moins compliquée. Mais encore fallait-il pouvoir tirer avantage de cette situation. C'est vrai que nous, on avait toutes les chances ka coupe in ta bi, parce que match daminɛ, an ni Jolibisiw tun bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ. Moment dɔ bɛ kɛ, a bɛ ɲɛ an bolo, moment dɔ bɛ kɛ, a bɛ ɲɛ olu fana bolo. Mais quart-temps laban na, u taara k'an to kosɛbɛ. O ye min ye, facteur caman bɛ se k'o expliquer, facteur caman bɛ se k'o expliquer. A bɛ se ka kɛ an bɛ ka compter dɔw kan, joueurs bɛ ka compter dɔw kan, u bɛ faute caman ta, u bɔra jeu kɔnɔ, tɔw découragera. Facteur caman bɛ se ka expliquer, a bɛ se ka kɛ fatigue don, fɛn caman caman b'a la quoi. Mais ni Ala sɔnna ma, an b'a ɲini Kedalakaw fɛ u ka d'an na halisa pour que dans les années à venir, an bɛ se ka coupe ta ka. Ne yɛrɛ bolo, min ma ɲɛ an bolo, garisɛgɛ ye an jɛ caman fɛngɛ mi-temps kɔnɔ, deuxième mi-temps kɔnɔna na, parce que an ka jeu mumɛ bɛɛ, an y'a bɛɛ de première mi-temps de la. A bɛ se ka kɛ an déconcentré la, walima a bɛ se ka kɛ sɛgɛn, équipe mɔgɔ caman sɛgɛnna, parce que an ka saison janyana ɲinɛ kojugu. Donc ne kɔni y'a kɛ olu fila dɔ la kelen ye, soit an déconcentré la ou bien an sɛgɛnna de ka dama tɛmɛ. An ka supporters ɲɛna, ne b'a fɔ u kana sɛgɛn ka to ka an supporter. An bɛ taa an farikolo lafiya wagati wɛrɛ, an bɛ baara daminɛ. Donc an ka joueurs, n yɛrɛ ɲɔgɔnnaw, n b'a f'u ɲɛna u kana décourager, nin tɛ diɲɛ laban ye quoi. Donc an ka segin, n'an farikolo lafiyara, an ka segin ka na, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc foyi tɛ baara bɔ n'Ala ma sen ta nɔgɔya an ye wagati wɛrɛ tɛ, inchallah a b'o d'an ma. An ye panier caman jɛ, surtout dernier quart-temps yɛrɛ kɔnɔna na. Et puis min y'an sɛgɛn kosɛbɛ, o ye faute ye, parce que ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, faute naani de tun bɛ ne bolo. Donc ne yɛrɛ kelen tɛ, an yɛrɛ ka joueuse kelen min na, ale bɔra faute duuru de la. Donc ni élément caman bɛ yen nɔ, n'u ye 4 fautes ni 5 fautes ta, entraîneur bɛ obligé ka olu lasigi kɛrɛfɛ ka mɔgɔ wɛrɛw ladon. Donc o mɔgɔ wɛrɛ, i b'a sɔrɔ olu sigilen don, u sumalen don, anw de kun ka kala, mais an bɛ obligé ka labɔ. Donc n'o sugu ninnu nana kɛ, équipe bɛ, n bɛ se k'a fɔ dɔɔnin bɛ bɔ équipe fanga la, o bɛɛ de ye an sɔrɔ.